Bienvenue o fɔcogo ɲuman ye an ka manden forobakan na mun ye? An ka foli bɛ an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ye. Bienvenue, an bɛna o fɔcogo ɲuman de fɔ an ka manden forobakan na. N'i y'a lakɔlɔsi, bienvenue, ni mɔgɔ bɔra yɔrɔ dɔ la ka na, a bɛ kunbɛn ni foli min ye, o de ye tubabukan na bienvenue. Nka n'i y'a lakɔlɔsi, an fɛ yan, mɔgɔw b'a fɔ ko i bisimila. Yala o ye mɔgɔ labɛn ni foli kɛcogo ɲuman ye an ka manden forobakan na wa? O la, manden forobakan na, mɔgɔ labɛnni wala mɔgɔ kunbɛn ni foli cogoya saba de bɛ a la. N'o saba fɛn fɛn y'i diya, i bɛ se ka o dɔ la kelen ta. O fɔlɔ ye jumɛn? I bɛ se k'a fɔ ko i ni sɛnɛ. A filanan, i bɛ se k'a fɔ ko i danse. A sabanan, i bɛ se k'a fɔ ko i ni nali. Ni nin saba fɛn fɛn y'i diya, i bɛ se k'o labaara bienvenue nɔ la walima i bisimila nɔ la. O la, ni nin ɲɛfɔli in diyara i ye, kana ɲina k'an ka kɔgɛ ka i mafuru a la, k'a kanu, k'a lajɛnsɛn. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen.